Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duba jama. Ay wati doni soro ngambo bo ni ka aw bela jele fo ka wali mando kadaka wali man koroka inshallah. Duba jama ambo bo ka be fu dakuri nyekele. Kaw be kaw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah rabbil alamin. Ambe tandola Allah kama soro ambe la haliya wala haliya kono inshallah. Alors, an bɔra ni tɔgɔba in ye n'o ye Yaman. Yaman. An bɛ bɔ ni Yaman ye k'an ka dankɔrɔba dɔ jansa n'a ye. Allahu akbar. Dankɔrɔba, bi dimini no dɛ. Donc, ni n y'a faamuya, i bɛ fɛ ka i ka taa juru sara bɛɛ de sara quoi. I bɛ retard minnu na i bɛ fɛ k'o bɛɛ de sara quoi. An b'an ka waraba caco juma de ma, an bɛ ŋana juma de ma. Jaraminɛ jara jumɛn ko don. Wara kankari wara juma ko don. Koroba sunsun ani koroba kari jɔn ko don. Ne ka lagare terikɛ don. Sheikh Malam. Cɛ dɔ tɔgɔ lo fɔra ten. Bondugukan kɔni k'a sigiyɔrɔ bɛnnen no Gana de ma. Sheikh Malam Daoud. Dankɔrɔba fɛn t'i la i dankɔrɔba taama. Waraminɛ wara. Jara kankari jara. N y'a fɔ don lagare teri dɔ don. Sheikh Abdul Kader Suare terikɛ dɔ don. Ne ka Habib terikɛ don. Habib juma ko don. An ka Habibu. Parce que Habib fila de bɛ ne na Duba in sanfɛ yan. Bɛɛ ye ne ka Habibu ye mais Habibu gɛlɛn fila de bɛ yan. Cɛkɔrɔbaw la kelen bɛ yen. Funanŋɛninw na kelen bɛ yen. Cɛkɔrɔbaw ka Habib n'o ye ne ka Habib ye. U tɛ maa wɛrɛ ye o. N k'o de ye Nurul Mutɔlsam ye. Sheikh Tanapɔ. So ale tɛmɛ yɔrɔ n'a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ n b'a f'i ɲɛna a bɛ nɔ bila. Sheikh Tanapɔ. Badara a bɛ waso n'i ye o. Kana o kɛ baasi ye. Alors o ye Habibu cɛkɔrɔbaw ka Habibu ye ne fan fɛ. Funanŋɛninw ka Habibu ye jɔn de ye? N k'a ye taa cɛ tɔgɔ wele sa. Habib. Sheikh Abdullahi Kamara. Ne ko cɛ kana kuma nka m'a ɲɔgɔn jɔ jugu fili ji la. Allahu akbar. Ja cɛ minnu bɛ bagabaga ninnu tɛ dɛ. An ka ninnu ye k'u to yen. Pati sankana. Maga tɛ kɛ olu kan o. I yɛrɛ ɲini dɔrɔn. M'a ɲɔgɔn jɔ jugu fili ji la n t'a fila kɛ tugun. O ye ne ka Habibu funanŋɛw ka Habibu. Lagare terikɛ don. Olu yɛrɛ dama u bɛ ɲɔgɔn dɔn yen duguma. Olu fana ka grand frère ba o de ye ne ka jalani tɔma ye. K'a sigiyɔrɔ bɛn Sénégal. Allahu akbar. Cɛw bɛ duba bolo. N'an ye tɔgɔw ta yan an bɛ makosaw kɛ. Sheikh Amala. Sheikh Malam. I tɔgɔ ni Amala bɛ ɲini ka surunya ɲɔgɔn na dɛ. Inshallah. Hali bi Ala k'an darajaw se o taama. Wa a bɛ se dɛ. Fo ni min banna dɔrɔn. Olu ye mɔgɔw de ye komi anw. U y'u jija de ka ban fɛn caman ma. Min ni Ala ta tɛ bɛn u banna bɛɛ ma. Min ni Ala ta bɛ bɛn u sɔnna bɛɛ ma. Fo ka dɔ fara a kan. O de y'a to diɲɛ bɛ wuli o tɔgɔ bɛ to yen. N'i ko Hamala a bɛ kɛ dɔnniya na komi i ye mɛlɛkɛ de wele. Hamala valeur ka bon mɛlɛkɛ ma o. Allahu akbar. Focal suivant. Alors ni Malam jansa de ye. Malam jansa de don. Malam n'i minɛ i k'a di duba ma. Ne y'o de fɔ n ko ne bɛ n ka ɲɛmɔgɔw kelen kelen bɛɛ jansa. Fo ni ɲinɛna min tɔgɔ kɔ wa ni ɲinɛna
menga ngana kori ubu bonu beto ka fonyi mashi kana perese dondoni dron amenyo anzoro te kele bangaye amenyo anasao malam ye duba mine ka gbambi de i jansan fleni badra borana e kwa ba dima ya man mo mena ka man kuma mede toko dogolondo ati soro ati yo ala dugulen toko do ali ta kuma kan yɛrɛ mɛ ali ta tɔgɔ mɛ fan muru da min y'a sɔrɔ dɔrɔn u b'a dogo de ya man n ka bɛɛ bɔra yen ne ya man yasfahu indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum malam ni ye janza ye sa ni ta i k'a di diɲɛ ma ko badara y'a di ma k'i k'a di diɲɛ ma ni bɛ kuma ten hakili bɛ jigin n ka jarabanɛ jara la waraba kɔni Allahu akbar Pati manjugo musangana le afaria Sheikh Abdallah ibe ha a dabɔra tugun ale tɔgɔ de ye ko a dabɔra tugun sa Abdallah wallahi n y'a ɲini ala fɛ ala kana fɛn k'i la Abdallah Sheikh Abdallah Muritani bɛɛ fo n ye ko n ye Muritani bɛɛ fo an ka cɛ kɔnɔbaraba dɔ bɔra sisan k'a bi i fo k'i wale ɲuman dɔn ka ala minɛ ka ne wele k'a ka jɔndeni a ye t'a fɔ imam Konate ko ni n y'a minɛ n b'a kɔnɔbara ba ni ci a kɔnɔ ye komi dundun n b'a ci ne ko ten o alors an ye duba ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo ka duba ŋanaw bɛɛ fo ka secrétaires fo ka assistants fo ka surveillants fo ka kalandenw yɛrɛ fo an tɛ ɲina belebeleba min kɔ o de ye traditeurs ye k'u ni ce traditeurs wallahi aw banbalen don mɔgɔ y'aw fo ala k'aw fo maa m'aw fo ala k'aw fo maa y'a sɔn ala k'aw sɔn mɔgɔ m'aw sɔn ala k'aw sɔn ala k'aw kisibaga k'a lakɛ alaw ta ala yɛrɛ ye ala kana aw juguntanya ala kana jugu s'aw la an bɛ dugawu kɛ duba jama bɛɛ ye ka bɛɛ ni ce nin wagati in na ciw bɛ ka kɔri ka taa yɔrɔ jɔ sanni dɔɔnin dɔrɔn an bɛ boli ka golo yɔrɔ sɛgɛrɛ an bɛ kɔlɔsi sama ka kɔlɔsi sama ka kɔlɔsi sama an m'a ta ko kelen kelen k'a bila ko kelen kelen kɔlɔsi cɛfarinw k'aw ni ce walayi traditɛriw n'an k'an b'aw tɔgɔ ta yan k'o bɛ jansan a tɛ ɲɛ o r'aw bɛɛ folen don vocal suivant ni recette nin bɛ cari duba bulonda kelen kelen bɛɛ lajɛlen na inshallah fo ka se ensemble pour réussir gratuitement sanfɛ fémilé sanfɛ a y'a cari k'a di bɛɛ ma ko bɛɛ k'a ta ko bonus de don ko nin ye ŋana ta ye Seydina Dawud tɔgɔma malam ni dira e de ma k'i k'a ta k'a di duba bɛɛ ma a ka kɛ bonus ye bɛɛ ma Sheikh malam et merci ni y'i ta ye an bɛ dugawu kɛ diɲɛ ye ala ka diɲɛ ɲasuma ka farafinna ɲasuma ka faragɛla ɲasuma an bɛ dugawu kɛ banbagaw ye ala ka hinɛ o la ala k'u dayɔrɔ suma ka ɲɛnamaya hinɛ k'an yɛrɛ ye ni ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ka denw kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ banabagatɔw minnu ni anw man kɛnɛ ala ka kɛnɛya di an ni o ma an bɛ dugawu kɛ minnu ye kɛnɛbagatɔw ye ala ka dɔ fara aw ka kɛnɛya kan an bɛ dugawu kɛ sɛgɛnbagatɔw ye ala ka sɛgɛn wuli ka bɔ u kan ka gɛlɛya wuli ka bɔ u kan dɔɔnin dɔɔnin bɛ minnu fana fɛ ala ka dɔ fara u ta kan sabu an tɛ se ka ala tɔgɔ jugu fɔ hali bi ala ka se kɛ bɛɛ ye ala k'an jigiw fa ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ ala ka arajɛnɛdenw caya
k'an somɔgɔw n'an ka kabilaw bɛɛ lajɛlen kɛ arijɛnɛdenw ye. Filibagantɔ minnu bɛ yen Ala ka hakili ɲuman d'u ma u ka silamɛya bori k'a sɛgɛrɛ. An bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ kun ye an bɛɛ lajɛlen Ala ka sabali ni muɲu d'an ma. A bɛɛ belebeleba ye juma ye o de ye limaniya ye. Ala ka limaniya ba sinsin an dusukun na fo ka an yɛrɛ siran diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen, diɲɛ n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ. Limaniya sabati ko jugu an ma, Ala ka an siran diɲɛ n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ ye. Ka an nata saya yɛrɛ ma, Ala ni limaniya y'a sababu ye inshallah Ala k'u k'an ye. Sabali ani muɲu o de bɛ diɲɛtiya bɔ ka taa lahara ka taa i fɛrɛ ye. Ala ka sabali ni muɲu d'an ma. Masha Allah, vocal suivant an bɛna don ya man baarakɛ cogo la k'u ɲɛfɔ. Alors il suffit seulement a bɛna ayati kursi sɛbɛ siɲɛ 11 11 naani n'aw nana se man zal lezi yasfahu indahu illa bi iznihi i b'i jɔ ye kifa i b'i jɔ ye i b'o yɛlɛma ko 77 sɛbɛ i bɛ tɛmɛ ni ayati kursi haya tɔ ye n'i taara se min ilmihi illa bima sha'a i b'o fana jidi min ilmihi illa bima sha'a min ilmihi illa bima sha'a i b'o fana jidi siɲɛ 77 n'i tilara o la wa baqiyatu surat i bɛ baqiyatu ayat i bɛ ayatɔ sɛbɛ siɲɛ 1 ka taa datugu a bɛ kɛ i n'a fɔ ayati kurusi siɲɛ 11 de sɛbɛra mais i bɛna haya min sɛbɛ man zal lezi yasfahu indahu illa bi iznihi ibnu sɛbɛ siɲɛ 77 man zal lezi yasfahu indahu illa bi iznihi man zal lezi yasfahu indahu illa bi iznihi man zal lezi yasfahu indahu illa bi iznihi o siɲɛ 77 le bɛ sɛbɛn a kɔnɔ ani fana min ilmihi illa bima sha'a min ilmihi illa bima sha'a o fana siɲɛ 77 le bɛna sɛbɛn a kɔnɔ ya min bɛ min ilmi na ale tɛ sɛbɛn o ye erreur de ye sɛbɛnni kɔnɔna na tuma dɔ la a bɛ Ala tɔgɔ suɲɛbagaw fana tromper quoi inshallah donc o de bɛ sɛbɛn min ilmihi illa bima sha'a min ilmihi illa bima sha'a n'i ye nasi sɔrɔ nin cogo na ka ban baara ɲɛna i bɛna sɔrɔ sisan ka karidosi ɲini tuguni i b'a sɛbɛn nin kɛbɛ cogo na tuguni siɲɛ 77 ayati kurusi sɛbɛnni kɔfɛ i bɛ nin sɛbɛn siɲɛ 77 ka nin fana sɛbɛn siɲɛ 77 voilà maintenant baara ɲɛna i bɛna ya mani yɛrɛ le sɛbɛn sisan siɲɛ 111 siɲɛ 111 ka waati min ci a duguma k'i ka laɲini don a la n'o faamuyana alhamdulillah donc maintenant baara nin a bɛna kɛ cogo 3 de la saraka yɔrɔ la a bɛ faran vocal suivant ni nasi sɔrɔla nin cogo nin na baara ɲɛna ni sɛbɛnden fana sɔrɔla baara ɲɛna mais tuma dɔw la n'a y'a sɔrɔ ko sɛbɛnden nin ɲɔgɔn minnu tɛ se ka nin sɛbɛnli nin bɛɛ kɛ i bɛ se ka sɛbɛnden nin dama kaɲa dɔrɔn sɛbɛnden nin i bɛ se ka dama kaɲa dɔrɔn ya man i bɛ aya nin sɛbɛn man zal lezi yasfahu indahu illa bi iznihi i b'ale sɛbɛn siɲɛ 11 ayati kurusi yɛrɛ i bɛ se ka sɛbɛn siɲɛ 1 dɔrɔn ka se man zal lezi yasfahu indahu illa bi iznihi i b'ale sɛbɛn siɲɛ 11 ka tɛmɛ ni ayati kurusi ye n'i nana se min ilmihi illa bima sha'a i b'o fana sɛbɛn siɲɛ 11 ka ya mani yɛrɛ sɛbɛn sisan siɲɛ 111 ka waati min ci a duguma k'o kɛ sɛbɛnden i ka laɲini don ka waati min cɛmancɛ la i b'o kɛ sɛbɛn ye k'o bila i yɛrɛ kun maintenant baara yɛrɛ de bɛna daminɛ sisan saraka ye min ye sisan an b'o ɲɛfɔ ka sɔrɔ ka na ni baara yɛrɛ kɛcogo ye n'a y'a sɔrɔ i bɛ hɛrɛ de ɲinina i bɛ dondongbɛ de ɲini ani worogɛden 7 ka saraka a saraka de bɛ bɔ ka sɔrɔ ka baara daminɛ ni i bɛ fɛ ka juguman de kɛ i bɛ fadɛw n'i bɛ fɛ ka dafu de kɛ ka ko dɔ kunbɛn dafu n'i bɛ fɛ ka dafu kɛ i bɛna dondo wulen ɲini ka fara woro wulen den 7 kan k'a saraka o ye dafu ye maintenant n'i bɛ fɛ ka saran i bɛ fɛ ka kojugu de kɛ parce que a bɛ tagabolo 3 nin bɛɛ kɛ n'i bɛ fɛ ka kojugu dɔ de kɛ mutakimu ɲɔgɔnna de kɛ i bɛna dondofin de ɲini sɛ finman quoi a mana kɛ dondo a kɛra sɛmuso ye sɛfin de i b'a ɲini ka fara finimugu perikali finman finimugu 7 mètre 7 i b'o de fara sɛfin kan k'a saraka i b'a saraka dugu nalumanba ma voilà a tɛ di fatɔ ma dɛ a bɛ di dugu nalumanba le ma n'i bɛ fɛ ka kojugu kɛ n'a ye a bɛ di dugu nalumanba le ma isumu na an tɛna commentaire k'ara ni minnu y'a ta k'a baara ni min baara an bɛn'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye alors a baara bɛ daminɛ cogo jumɛn sisan n'i bɛ fɛ ka wurudi daminɛ sisan n'i bɛ fɛ ka wurudi kɛ baara bɛ kɛ cogo min na an da bɛna se o de ma vocal suivant
traditeur kama anti sera ka kuma nun caya parce que nan vocal nun jaya traditeur abu segen kosobe vraiment an ban yɛrɛ kɔrɔsi o yɔrɔ la kosobe sabu ko min bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ an ti sɔn ka da don o la n'i bɛna baara daminɛ miftahul zikri ye juma de ye n'i ye nafila kɛ jɔko fila a jɔko fɔlɔ n'i fatiha kalan ka ban i bɛna ni ayati kursi ye siɲɛ 10 pardon siɲɛ 7 jɔko filanan siɲɛ 7 n'i taara salam bila ka ban i bɛna astaghfirullah lazi la ilaha illa huwa i b'o wuridi siɲɛ bi illa huwa hayyul qayyumun i b'o wuridi siɲɛ 100 n'i tilara i bɛ sɔli kɛ kira ye siɲɛ 100 n'i tilara ale la sisan i bɛna miftahul zikri kɛ miftahul zikri le ye juma ye man zal lezi yasfa'u indahu illa bi iznihi man zal lezi yasfa'u indahu illa bi iznihi man zal lezi yasfa'u indahu illa bi iznihi i b'o de wuridi siɲɛ 77 o ye miftahul zikri n'i tilara o la tumana min na sisan i bɛna ya man yɛrɛ le wuridi ya man siɲɛ 102 n'i tilara ale la sisan miftahul zikri banni kɔfɛ sisan i ye ya man wuridi sisan i b'a datugu ni juma ye sisan min ilmihi illa bima sha'a min ilmihi illa bima sha'a min ilmihi illa bima sha'a i b'olu kɛ k'a datugu n'i y'a datugu ka ban tumana min na sisan i bɛ sɔrɔ sisan ka ayati kurusi yɛrɛ kalan siɲɛ 11 o le y'a duwawu ye kɛ duwawu kɛ ka datugu k'i ka baara jigi lon bɛɛ sufɛ a bɛ wuridi nin cogo in de la fo ka taa se tile 7 bilahi ismul azam de ye nin ye tiɲɛ yɛrɛ la ismul azam min no tuma dɔ la a bɛ kɛ komi telefɔni de b'i ni ala fila cɛ wagati min na n'i b'a baara la sadi a baarakɛtɔ yɛrɛ e yɛrɛ bɛ ko dɔw ye ne y'a ta sisan n bɛ ka a ba le yɛlɛma n bɛ k'a ba yɛlɛma ne yɛrɛ kunkolo nin a kɛra komi mɔgɔ dɔw de bɛ kɔfɛ ka to ka n kunkolo ɲɔnti tellement ala tɔgɔ nin ka kɛnɛ ba aw deri ala kama a cira kama duba jama ne de bɛ ka aw deri ala n'a cira kama a bɛ na cogo saba nin bɛɛ kɛ dafu kairan wa sharran a b'a bɛɛ kɛ n b'aw dari ala n'a cira kama a bɛɛ ka bama ka tɔgɔ nin baara ni fɛn min baara a ka bɔ an k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye ka bɛn samedi lon dɔw ma a ye sabali fɛn min bɛ ismul azam nin kɔnɔ ne de b'a dɔn ne tɛ se k'o fɔ aw ye n b'a deri de ala yɛrɛ jatiga kama a ye tɔgɔ nin baara a y'a kɛ ala kama a y'a kɛ a ka ɲinifɛnw kosɔn a ye ala tɔgɔ nin baara ni min bɔra la a ka bɔ a k'a fɔ an ye ismul azam lakikat n b'a fɛ ɲinɛ n tɛ se ka commentaire kɛ mɛ n b'a ɲini aw fɛ a y'a baara n bɛ ban ala dari ala ka siri tigɛ ka bɔ aw bɛɛ la walasa bɛɛ ka se ka tɔgɔ nin baara ni min baara an bɛn'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a bɛɛ ni cɛ ka faamuya ko ɲuman na Cheikh Malam ni ye jansa ye k'a d'i ma i k'a di diɲɛ ma inshallah merci à toutes et à tous assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh